Ambe Desembre kalo kile mugan duru la sanba fila ani mugan ani fila aw minnu bɛ k'an lajɛ Mifa Production ani Ondu Tele jabarani sanfɛ ka fara bɔlɔlɔ siraw kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila an ka dɔgɔkun fanba kunnafoni olu bakurubaw faralen ɲɔgɔn kan aw bisimila o kɛnɛ kan. Conseil national du patronat du Mali n'an b'a fɔ o ma ko CNPM Desembre kalo tile 19 o ɲɛmɔgɔ ni o ye Mozadek Bali ale ye a cakɛda ɲɔgɔn ka u fara ɲɔgɔn kan ni ka taa ni u ye an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ o fɛ yen n'o ye colonel Asim Goyita ye ko o yira u la ani fana ka tila ka foliba lase ani a baarakɛɲɔgɔnw ma u ka baaraw tagaboloya la hakili jiginna Octobre kalo tile fɔlɔ la sanba fila ani mugan fila ni cakɛda kofɔlen n'a gɛlɛya kun bɛ a la k'o sababuya kɛ kalafiliko ye nka bi na ko ɲɛ sɔrɔla ko la. UNESCO ale ni Bibliothèque nationale olu ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ o bolodi ɲɔgɔnma in kɔnɔ Desembre kalo tile 19 ka taa se a 20 ma u ye hakili falen kɛ ni wagati kofɔlen na o hakili falen kun bɛ ka boli fɛn min kan an ka jamana bolola sɛbɛnkɔrɔ olu bɛ se ka ta bala cogoya min na an ka kalanso kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko manuscrit ka se ko olu ta an ka kalanso kɔnɔ walasa n'an ka sinfilakaw ni olu tilala kalan na u bɛ se ka baara sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na wa a yirala k'a fɔ ko nin baara ninnu ka musaka fanba taara mɔgɔ min fɛ k'o ye Japon jamana ye. An ka Bamako kasobonba mɔgɔw ni o ye u gardiw ye olu ye baara bila kɛ k'o kɛ wagati 120 ɲɔgɔn na ni o y'a daminɛ Desembre kalo tile 19 ka taa a kuncɛ a 24 na ko sababuya kɛ k'u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ko ma se ka sabati wa fana ko ni laɲini ninnu ko ni o ma sabati k'u bɛ tila ka segin ni baara bila in kan tuguni. Awo infirmier olu ka kalanso o promoteur Desembre kalo tile 18 tɛmɛnen sanba fila ani mugan ani fila bingalikɛla dɔw olu ye ni cɛ masina ka aminɛ ni o kɛra Fafa fanfɛla la Fafa ale bɛ Ansogo o kun bɛ aminɛ wagati min na o y'a sɔrɔ a furumuso ani chauffeur olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ mobili kɔnɔ nka u ye furumuso ni chauffeur ka o labila ekɔliso in yɛrɛ promoteur u ye o minɛ ni ka taga ni o ye yɔrɔ la yɔrɔ min ma se ka lakodɔn hakili jiginna san 2020 o wagati la u ye ni cɛ masina ye a denkɛ dɔ k'o fana minɛ ni ka taa ni o fana ye yɔrɔ dɔ la nka wari kunkɔrɔ u ye denkɛ in labila. Alliance des femmes chrétiennes pour le développement ni an balima kerecɛnlakaw olu ka musow ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu de jɛkulu min ka baara ɲɛsinnen don faso ka ɲɛtaga sabatili ma san o san u bɛ lajɛ dɔ kɛ u ka ɲinɛta o ye a tako 11na ye ɲinɛta o kun bɛ ka boli fɛn min kan o ye bɛn ni basigi ni keleya o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogoya min na wa a kɛnɛ kan fana a wagati la u ye tile 3 sun ka o de kɛ ani aladeli walasa basigi bɛ se ka sabati jamana na cogoya min na ɲɔni u ka a daminɛ u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ ma minnu tora fasoko dafɛ ani fana u tilala ka malo tɔni 6 k'o ta k'o di muso filiyabagatɔw ma. Tɔnbɔkutu mara la MINUSMA mɔgɔw olu ka patrouille senfɛ bingalikɛla walekɛlaw olu ye bingali ta ka o sɛgɛrɛ ni MINUSMA mɔgɔw ka mɔgɔ 2 o tora a ko dafɛ mɔgɔ 4 olu jugina o 4 cɛla ko 1 de sɛbɛkɔrɔ jugina nka bingalikɛlaw yɛrɛ cɛla ko tɛgɛ sira ka da mɔgɔ 1 kan. Yashim Mayiga ale ye an ka jamana minisiri ɲɛmɔgɔba fɔlɔ Dr Shugel Kokala Mayiga o ka conseil spécial jɔnjɔn taara ka di ale ma an ka jamana fɛ n'an b'a fɔ o ma ko chevalier de l'ordre national ko sababuya kɛ ko mɔgɔ don min cɛsirilen don faso ka ɲɛtaga baaraw la ko sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen k'a b'a seko ni a damayira kɛ walasa an ka faso a bɛ se ka yiriwa cogoya min na hukumu kɔnɔna na jɔnjɔn taara ka di a ma. N'an bɔra yen an bɛ taga kɔkan kibaru la Gambi jamana kan Desembre kalo tile 21 tɛmɛnen fanga dafiri o kun bɛna kɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ la ni o ye Adama Baro ye nka wulikajɔw kɛra ni olu sera ka a ko dan sira la nka a yirala k'a fɔ fana ko finitigilaka dɔw ko olu kun sen bɛ a fanga dafiri la ni tɛgɛ dara olu kan wa fana ko mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ siga kɛlen don minnu na ko ɲinini bɛ ka kɛ walasa olu fana ka se ka lasɔrɔ cogoya min. N'an bɔra an bɛ taga Senegal jamana na Desembre kalo tile fɔlɔ la u ka wasabulon kɔnɔna na wasabulon mɔgɔ 2 ni o ye Masata Samb ale ni Mamadu Nyang ni mɔgɔ kofɔlen 2 olu tɛgɛ sera u ka wasaden bulon mɔgɔ wɛrɛ ma ni o ye Amijɛ ye
ko o to u ka wasabulon yɛrɛ kɔnɔna na. O kɔnɔna na ni mɔgɔ kofɔlen fila u kun ɲɛma tununa Desanburu kalo tile 10 tɛgɛ sera ka da o kan. Wa fana min ye Desanburu kalo tile 19 o ka kiri o tigɛra. Ɲangini mun tara ka da ni mɔgɔ kofɔlen nu fila nu kan o ye san 2 kaso ye. An lajɛbaga ni an lamɛnbagaw, an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔlikaw ye o kan o kɛra nin de. Ala ka bɛn ni basigi ka o sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen la. Aw minnu ni aw tɛ sɛgɛn ka to k'an lajɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la, an bɛ foliba lase aw ma ani an ka dibila baara kɛbagaw fana, an bɛ olu fo. A k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.